Kira ye dalu jumɛn d'i ma de n'i ye diɲɛ bɛɛ dan? Nana ye. Kira ye dalu jumɛn d'i ma n'i ye i sen da waliyu tɔ la ni sɛgɛsɛgɛli y'i kofɔ yanni i ka na? Kira ye dalu jumɛn di i fa ma n'i fa y'a d'i ma? Salatul fatihi, salatul fatihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih ma ughliqa wal khatimi ma sabaka nasiru lil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa haqqa qadrihi. O de do koyi, haqqa qadrihi. Amidu ninnu sigilen so kɔnɔna n'a kɔfɛla, u b'a ye. Wallahi. Yɔrɔ ne sigilen tɛ so kɔfɛla yɛrɛ. Hamidu tile la, karamɔgɔkɛ dɔ nana. Karamɔgɔkɛ, ne m'a ye ɲɛ na dɛ, mais ne ye karamɔgɔkɛ in woloden ye ɲɛ na. Voilà, ne ma karamɔgɔkɛ in ye ɲɛ na dɛ, mais karamɔgɔkɛ in y'a lakale a yɛrɛ woloden ye, ne y'o ye. Karamɔgɔkɛ dɔ nana, misali aw nana ne nɔfɛ cogo min na sisan, o Hamidu ka baara kɛ a ye, ale yɛrɛ bɛ se ka dayɛlɛ cogo min. Wala. Eh, nin ka d'an tulo ye. Hamidu ko, Hamidu ko, a ko i bɛ taa misi dagabana san ka na, sangaba tura ɲuman ɲuman, i bɛ t'o san ka na, n b'i kala dalilu la. Ee, wala ali haka kadiri alifati ma wuli ka ne bɛna a kalan na. Ayi, a bɔlen kɔ yan nɔ, n m'a fɔ a ti lajarabi dɛ. Ayi, nka a tɛ siri mɔri wɛrɛ kɔni. Alhamdulillah. A tila ko di. Hamidu ko cɛ ka taa sangaba san ka na. Cɛ taara sangaba tura san ka na, ka na siri da la. Mun nana kɛ? Hamidu ma bɔ ka taa misi lajɛ. Ale nana fɔ Hamidu ye ko misi nana. Hamidu ma bɔ ka taa misi lajɛ, o y'ale tɔɔrɔ. Ale yɛrɛ fɛ, ale ye wariba min don misi la sisan, karamɔgɔ kan ka wuli ka taa misi lajɛ. Ale di, ale dimina quoi. Bamananw don, a tɛ ka teli. Voilà, a dimina min kɛ, Hamidu ko a ma ko ee, a ko e dimina, e y'a jɛ. A ko e nana ni misi min, misi min, misi yɛrɛ, e ye misi yɛrɛ min san ka na, a ma ɲi. A ko yala e fɛ fiɲɛ ka don i ka moriya la? A ko ayi. A ko i ye misi min san ka na, misi ɲɛ kelen de. Bilayi, cɛ bɔra ka taa ka misi lajɛ, cɛ y'a sɔrɔ misi ye ɲɛ kelen. Cɛ taara misi san. A ko ne Hamidu, anw ɲɔgɔnna ka wuli ka taa fɛn lajɛ, o tɛ bilen. N'an y'a fɔ i ka min kɛ, o b'a sɔrɔ o ko banna. An bɛ fɛ ka lajarabi dɔ de las'i ma, i k'a dɔn foyi tɛ sɔrɔ nɔgɔya la f'i ka ko dɔ kɛ. A k'o de kama ne Hamidu k'i ka taa misi san ka na. Sinon dalilu ni ne ma wari kɛ k'a ɲini, Ala y'a dɔn de bila n na. Mais n'i ye barika ɲini sira min fɛ, a ko yala i fɛ ka kɛ morikɛ ɲɛ kelen ye wa? Abada. Abada. Ah, wa ni morikɛ ɲɛ kelen fɔra sisan, e fana bɛ ɲɛci min ye, o ko tɛ. O bɛna morikɛ ɲɛ kelen jira. Hamidu ye min fɔ a ye, mori dawulɛtigi nka wari t'a kun, o ye morikɛ ɲɛ kelen ye. Wallahi. O de ye morikɛ ɲɛ kelen ye. Dawulɛ b'a la, mais wari t'a kun. Wa mori min bɛ yen, wari b'a kun, nka a jogo ka jugu, a tɔgɔ tiɲɛnen don, o de ye morikɛ ɲɛ kelen ye. La, a ye nin fɔ cɛ de ye ko e bɛ fɛ ka kɛ morikɛ ɲɛ kelen ye wa? A bɛ mɔgɔ kɔnɔ ɲɛci kɔ tɛ. Ɲɛci kɔ tɛ. Ça fait bɛɛ ko aa, ko karamɔgɔ k'a ɲɔgɔnna tɛ dugu bɛɛ, nka wari t'a kun. Ni wari ko kun nana, a bɛ malo. Bɛɛ ko wari b'a kun, ko nka maa tɛ taa kungo la, bari maa jugu ɲuman tɛ. O de ye morikɛ ɲɛ kelen ye. Hamidu ye nin fɔ cɛ ye k'a sɔrɔ a sigilen don, a ma bɔ ka taa misi lajɛ. A ko i ka misi ye ɲɛ kelen ye. Bilahi, a taara a lajɛ, a y'a sɔrɔ fiɲɛ bɛ misi ɲɛ na. Ɔ, ko a bɛ tan o la. Hamidu ninnu, Ala subhanahu wa taala ça va quoi, olu o y'a sɔrɔ ni caméra ko tile ninnu tɛ yen. O la n'olu ye min fɔ dɔrɔn, o b'a sɔrɔ Ala y'a yira u la quoi. Ala k'an bɛ sababu. Hamidu Soso, Ala ye nɔɔrɔ min d'a ma, suratul fatihi nɔɔrɔ don, o de ye suratul fatihi nɔɔrɔ ye. Wala alihi haka kadiri, Ala y'o valeur di fɛn ma, Hamidu ma. Ɔ bon, alifatihi ma wuli ka Ala y'o nɔɔrɔ de di Cheikh Ibrahim ma. Nash. I ko di. Ayi, a tɛ nin yan, i ɲɛ b'a a ɲɛ yɛlɛlen la. E ka filɛli kɛ cogo di? O de ye alifatihi ma wuli ka ye, parce que Ala subhanahu wa taala ye kabako Ko dɔ mori k'a ye ye. fɛn ye so la, min ma fɛn ye, o tɛ kelen ye. Voilà, sɔrɔsi de ɲɛ bɛ fɛn dɔ la. N yɛrɛ. E ka jateminɛ, Sɛgɛ Namala ka mankutu la, n ka da jeliw ta in dɔrɔn ma, mais a fɔra i ye ko Sɛgɛ Namala kun filɛli ka taa sanfɛ. Awɔ, fɔra ten. Alifatihi ma wuli ka fɛn min dayɛlɛlen don, a bɛ k'o de lajɛ. Min b'e bolo, o kɔ tɛ quoi. Ala ye dayɛlɛ min k'a ye, Sɛgɛ Namala ɲɛ b'o de la. Surasi, Ala ye alifatihi ma wuli ka dɔn de di surasi ma. Surasi ni dabɛn o dabɛn ɲɔgɔn sɔrɔ, n'i ko k'i ye dɔnnibaa ye, n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ, i bɛ ɲinɛ i ka dɔnnibaaya kɔ. E k'an karamɔgɔ jateminɛ, Seku Usumani Madani Hayidara, a taa o taa kunkolo kɛmɛ ka taa. Awɔ. Wallahi. Jɔyɔrɔ kelen dɛ. Alifatihi ma wuli kan, n'i ko k'i ye dɔnnibaa ye cogo o cogo, n'i ni Hayidara ye ɲɔgɔn ye, i bɛ tila ka ɲinɛ i yɛrɛ. Wallahi billahi, alifatihi ma o ne de b'a f'i ye, i bɛna n bɛna dalilu de d'i ma. Yanni an ka taa, Alhamdulillah. an ka Tijani ka seliko fila nin, n k'o tɔ lase. An b'o de la o. Ɔhɔ. Ɔhɔn, ɛɛ Sɛjani. Seliko fila. A su saligo. Ɔhɔn, awɔ, an bɛna o de kɔnɔ sisan, an bɛ Hamidu de kɔnɔ. O la sisan, i b'a dɔn Hamidu Soso, tuma min na a nana se yen sisan, o y'a sɔrɔ su bɔra. Su kun bɔra kaburu kɔnɔ yɛrɛ. A y'a bɔ sisan, u bɛna taa n'a ye Alizeri. U taara. Amidu taara sɔrɔ nin cogo la min kɛ, Amidu ko n y'a faamu. Amidu ye wari sara k'a ban, ka tila ka yɔrɔ ye, u ye papier dilan, Marocain ninnu ye papier dilan, parce que u fila bɛɛ ye serifu de ye. Mais serifu dɔ de nana dɔ ka nɔrɔ datugu. Voilà, a bɛɛ ye serifu de ye. Sɛcani ye serifu ye, mais Sɛcani ka dugukolo tɛ Maroc ye. Sɛcani nana Maroc cogo min na, ça fait a nana a dɔnni ɲininama, mais masakɛ min bɛ Maroc o don, o ye roi ye, o ye serifu ye. O nana sɔrɔ ja ale bɛ ka minnu kɛ k'a koli ko dɔnni b'olu la, dɔnni t'olu. Foyi t'olu. O la ale de y'a kanu Sɛcani ka sigi o la. Sisan Hamidu kɛlen ka yɔrɔ ye sisan, u sɔrɔla ka masin ka su ta k'a da kaburu kɔnɔ ten, tilala ka kaburu in de a tɔgɔ ye di, morgue kɛsu in de da sisan ka na seli a kan. O de ye a ka seliko filanan ye, ka su ka seli k'a kan ko kura, ka sɔrɔ k'a don. A donni min kɛra, a b'o place de la yen. Mais yan'u k'a don, o y'a sɔrɔ u ye papier signé a kɛ titre foncier. Ayi, non. Amidu yɛrɛ de ka alimami ye sisan? Ayi, Amidu ma kɛ alimami ye. Sɛcani ka mugadamu wɛrɛ de tun bɛ yen, o de kɛra alimami ye. I y'a faamu wa? Amidu ma kɛ alimami ye. Amidu de kɛra sababu ye min y'a lasegin. Amidu ma kɛ alimami ye. Wala Zubairu de ko ko Amidu taara sɔrɔ u fitinin don, mais fɛn o fɛn min wele ko Sɛcani mɔden, o don fɔ ni min ko a tɛ mobili fɛ, ale de y'a san. O de la cɛ o cɛ, an ka farafinna yan, moriya sira kan, bilayi talayi, ka wari sɔrɔ i ma Hamidu Soso. Hali an waati min na komi sisan. Karamɔgɔkɛ, a ma bɔ wa ko Amidu wa a kun ye wari min ni mori tɛ se k'o ni. Ayi, Amidu ninnu ka compte kun tɛ banque la. O n ko de kosɔn a ye yɔrɔ in san. N'a tun bɛ banque la, a kun tɛ sɔrɔ. Ayi, A tɛ sɔrɔ. Awɔ, n'i y'a ye ka Sɛcani ka yɔrɔ in san, a kun tɛ banque la dɛ. N'anw don dɔrɔn, an b'a fɔ ko samedi ka tɛmɛ walima dimanche. Ah, mais a fana b'a jɔ fɛ, parce que o waati la danaya sugu dɔ tun bɛ yen, o tɛ yen sisan. N'i y'a bila i ka so kɔnɔ dɔrɔn, u bɛ n'i fa. Hali n'a dala ko 500 bɛ. Ayi, hali sisan kabako de la. Ee. O de kosɔn orange piscine in fisayara maa caman ma dɛ. A ye dɔ bɔ binkanni na. Ala k'an bɛ sɔn. O tuma na Hamidu Soso, Ala ye nafolo d'a ma. Ne ma Hamidu ye, mais ne ye cɛ dɔ ye, a ko walahi bilahi, walahi bilahi, Hamidu tun bɛ 100 000 000, 100 000 000 k'a kɔnde k'a d'ale ma k'a sara k'a tɛ mɔgɔw la. A ma sa fɔlɔ dɛ. O cɛ ma sa fɔlɔ? Awɔ, mais a fa kunna de. Allahu akbar. A fa kunna, a ma sa dɛ, nka a fa kunna. Voilà, parce que i b'a dɔn karamɔgɔba kɛrɛfɛ mɔgɔ n'i m'i cogo dɔ dɔrɔn, i ti don da la. Ayi, o wulibali, o gɛlɛn, o sa, o gɛlɛn don. An ka kita kɛ dumuni ba kɛ. Voilà, o de y'a sɔrɔ quoi. Banna. A yɛrɛ de bɛ k'a baro bɔ an ye, mais komi maa fakun, ne t'a fɔ ko fakunnen don. Yɔrɔ e de b'a faamu k'a fɔ a fakunna, parce que maa min ni nin maa ɲuman ninnu jɛra ka taa kɛ k'e tɛ maa ɲuman sira kan bilen, fo e kɔni da ye n ka n balo sɔrɔ n ka fɛn, e an b'a fɔ k'i fakunna de. A bɛ o position de la bi. A den ka ca ni dɔ ye. I y'a faamu wa? Parce que a yɛrɛ da de y'a fɔ an ye, a ko bilahi talahi, 100 000 000 de tun bɛ d'ale ma ko taa saraka di. Taa ni maaw na. Olu tun bɛ yaala Segu kɔnɔ, ka yaala Segu dafɛlaw fɛ, ka yaala Bamakɔ kɔnɔ. Bilahi, ka adamadenw jateminɛ dɔrɔn, i ti se ka i yɛrɛ miiri a la k'i ka ɲɛnamaya la k'i tɛ wari min sɔrɔ dɛ, u bɛ to k'o t'o d'i ma ko Hamidu ko ten. Solatul fati bolo, aw solatul fati bɛɛ tɛ alifati ni maaw bɛ. An b'a deli Ala fɛ, Ala k'a nɔrɔ da, Ala k'a garisɛgɛ, Ala k'a nɔrɔ da. A ye solatul fati kɛ, a ye sɔli bɛɛ kɛ kira kan. Même bilahi talahi, ne t'aw nɛgɛ, a ye solatul fati kɛ, a ye solatul fati kɛ. Tɔri ka sira kan, o ça fait a ka moriya sira kan. O ee karamɔgɔkɛ, a y'a kɛ. Ayi, moriya sira yan, o ye ne yɛrɛ t'a la ye. O ne tɛ, ne t'a fɔ maa ma don tɔrikala walima tan dɔ fɔlɔ. Ayi, ne m'o daminɛ o. Nka ne bɛ min ma, ni mɔgɔ min bɛ halali, i k'a kɛ. N'i yɛrɛ t'a la, i k'a kɛ. Nka tɔrika dɔrɔn ko tɛ dɛ. Ayi, an karamɔgɔ Sedu Suma Madani Hayidara, a ye nin bɛɛ kɛ waazuli la. A k'a fɔ an ye k'a bɛ tijaniya la, a ma tɛmɛ san damadɔ kan fɔlɔ. O de ye tijaniya yɛrɛ yɛrɛ ye, parce que anw ɲinɛna yɔrɔ dɔ de kɔ. Diinɛ yɛrɛ sariya bɛ yɔrɔ min na, anw y'o laseli de to yen ka taa a ye na don nin na, a ye na don nin na, fo ka adamadenw yɛrɛ sariya kɔ, fo ka n'a kɛ ni fɔnkɔ ɲɔgɔnya ye. N'o tɛ, i b'a jateminɛ, an karamɔgɔ ma deli ka waazulu kɛnɛ si sigi ko nin ye Hayidara ka kɛnɛ sigilen. N m'a fɔ a t'ale don mɔgɔ ka kɛnɛ kɔnɔ dɛ, ko nin ye Hayidara ka kɛnɛ sigilen, nin kɛnɛ in sigira Hayidara kama, a bɛ wuli a kama, ko Hayidara ma solatul fati kalan, o tɛ yen. Ah non, o de tɛ yen. N m'a fɔ n taara foli bila i la, n donna kɛnɛ kɔnɔ, karamɔgɔ nana, o kɔ tɛ. Ko nin waazulu kɛnɛ in sigira Hayidara kama, ale de ta don, a wulila a kama. Ko karamɔgɔ Hayidara ma sɔlatul fati kɛ daminɛ ni laban na, o tɛ yen. I bɛna sɔmi ko dɔ la yen ko ja ko dɔ b'a la, n'o tɛ sɔli da y'o ye wa? Han, kabini karanga ma bɔ sɔlatul fati kana, karanga bɔ sɔlatul fati kana, o karanga wasulu ninnu bɛɛ dabila k'a tɔ to folibilana wasulu ye. Yɔrɔ karamɔgɔ ta sarama de y'o ye, folibilana wasulu. Nka a bɛɛ la, sɔlatul fati de ye daminɛ ye wa o de ye laban ye. Adamadenw mana teliya cogo cogo, n'a fɔra ni karamɔgɔ ko alhamdulilayi rabbil alamin, i b'a ye jama bɛ sin ka wuli ka taa ten. Mɛ karamɔgɔ b'a ka sɔlatul fati kelen, i b'a kalan. N'o tɛ sisan adamadenw teliyalen don o ma. Ni karamɔgɔ tilara waaju la, o hakili tɛna a ka sɔlatul fati ye, u bɛ sin ka wuli ka taa ten, a bɛ sɔlatul fati kalan. Bilahi, o de la sɔlatul fati ye nɔɔrɔ ye, bonya don, karama don. Yanni ka tɛmɛ o, ɲininkali dɔ bɛ ne fɛ. Fɛn Hamidu Soto, a kɔ dun? Hamidu Soto, la ilaha illallah, n bɛna n'i ye sisan. K'o de fɔ nin ye. Karamɔgɔkɛ, bɔla yen. Dɔɔni na, dɔɔni na, ne m'a fɔ mɔgɔw tɛ yen dɛ. Sinon Hamidu o tɛ Hamidu yɛrɛ den ye dɛ, o y'a balima den ye, fila don. Walahi, n kɛlen na Ala la, ne kalen na Ala la, ne ɲɛ tɛ cɛ si la bi ka waazuru kɛ réseau kan, Ala dɔn cɛw la, ko Ala ye min k'a ye ko i bɛ se a la. Bilahi talahi, a bɛ yen, a bɛ Segu yen. N m'a fɔ sɔrɔ la dɛ, ayi, n m'a fɔ sɔrɔ la. N'o tɛ ale Hamidu y'ale hiji k'a sɔrɔ a si bɛ san 12 walima san 10. Bon, ale kɔni taara hiji la k'a sɔrɔ ale ma balikuya yɛrɛ quoi. Ayi, Hamidu ye ko dɔw kɛ Makan yen nɔ, a dɔw karamɔgɔkɛ arabuw la yen, o dɔw lakale man di koyi. N'i y'a lakale n'a dɔnbaw tɛ dɔrɔn, mɔgɔw b'i filɛ yukuru ye. Nka Hamidu ɲɔgɔnna ka dɔgɔ, i y'a faamu? Hamidu a ko b'a Hamidu la dɛ. I ye ko hakika minnu dɔn, mais fɛn dɔ de bɛ yen nɔ, i bɛ hakili to a la. Hamidu ye nin bɛɛ kɛ k'a ban, a ma étage jɔ, a ma villa jɔ. O de y'an ka fɔlɔ karamɔgɔ ninnu, o de y'u bɔ n'o sɛgɛn nafoloko fan fɛ. Sénégal karamɔgɔw ɲɛ yɛlɛla an ka maliyɛn karamɔgɔw ye. An de banna ka ko bɛɛ kɛ ko kira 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 dun b'a fɔ an ye k'an kana nafolo mara. Kira yɛrɛ ye masa Solomani lakale an ye. An ko k'an tɛ masa Solomani fɛ, ko fo Isa diɲɛ laban na ka tila ka n'a fɔ k'an bɛ masa Solomani fɛ. O de sɛgɛn de filɛ an kan. An ka waliju ninnu bɛɛ tora Isa de nɔfɛ. Mago tɛ kɔ la, mago tɛ kɔ la. Heyi, ne t'i nɛgɛ dɛ. A ye taa yiriforo da, a y'a kow labɛn, a k'u bila ni nafolo ye. Diɲɛ laban walijuya ye nafolotigiya ye. A kana siga dɛ, diɲɛ laban walijuya nafolotigiya don. Siga t'a la, ni fɛn t'i kun. Ni fɛn t'i kunna yɔrɔ, n'i y'o fɔ fɛn t'a ye sa, u b'a fɔ hɛ, o tɛ nkalon ye. Ale yɛrɛ a sigilen don ka fɛntigi dɔ de kɔnɔ k'o bɛna dɔ d'a ma. I y'a faamu wa? Wala ni fiɲɛ de y'an ka mɔgɔw sɔrɔ, u bɛ kuranɛ kalan ka masa Solomani ka nafolo ye, ka Karuna ka nafolo ye, ka Zurukaranani ka nafolo ye. Ɔ, Karuna ta ka kɛ kafiriya ye sa, masa Solomani kɔni ta kun tɛ kafiriya ye, Zurukaranani kɔni ta kun tɛ kafiriya ye, masa Yusufu dun o ta kun ye kafiriya ye. Wala heyi, Ala, ne tɛ fantanya fɛ, ne t'a fɛ dɛ. Ɔ, masa Solomani ko k'an t'a fɛ. An t'a fɛ, an t'a fɛ. Wa an t'a fɛ. An t'a fɛ. Wala Mamadu, i k'a dɔn Hamidu Soso bɔnnaw b'a la. Wa bɔnna minnu b'a la, maa dɛsɛnenw tɛ, maa lafilenw tɛ. Se b'u ye, dɔnni b'u la. Mais adamaden diɲɛ don, Ala ko waatili kali ayami nudawilu bayna nas. Bi tɔgɔtigi b'i ka bonda la, sini a bɛ maa wɛrɛ ka bonda la. Diɲɛnatigɛ o yɛlɛma yɛlɛma, i y'a faamu wa? Sinon ka kalan kɛ, ka kalan kɛ, ka hadisa fɔ, ka kuranɛ fɔ, Sosolakaw Segu ani histoire nana cogo cogo, Agibu Soso bɛ na. Agibu ye Hamidu balimakɛ de ye, i y'a faamu wa? O tuma na fura fosi t'a la, u ka sini so, hali sini u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ, wa dɔnni b'u la. Mais i ɲɛ bɛ tɔgɔ ni dawula min na dɛ, o de bɛ yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, k'a fɔ ko ne fa kun ye tɔgɔtigi ye, ko ne bɛ kɛ tɔgɔtigi ye, a fɔ n'i ye tɔgɔ baara kɛ, a o don dɛ, i fa ka Hayidara ye k'i kɛ Iba ye, a fɔ n'i girinna. I b'a girin komi Iba ka tɛ ba ye tɔgɔtigi ye, yɛrɛ ka tɔgɔtigi ye, nkalon don dɛ, i bɛ girin de. Iba bilama la, a bɛ girin de, a ta y'a ni, a ta y'a ni. Wallahi, wallahi, billahi, n fa ye nin ye, n ka kɛ nin ye. N'i y'a sira minɛ, n'i y'a sira minɛ dɔrɔn tɛ dɛ, f'i yɛrɛ de ka ko kɛ min bɛ fa ta ɲɛ. Wala n'o tɛ, Ala ko k'a b'a yɛlɛma yɛlɛma bondaw la, nka bonda dɔw bɛ yen k'a b'a mɛn yen dɔɔnin. Ala k'an bɛɛ sɔrɔ Ala kira kosɔn. Ayiwa, an ka don an ka ɲininkali kɔnɔ sisan, an ka Sɔlati Fati, i t'o tɔ laban ou bien fayida tɛna d'o kan? Sɔlati Fati, an bɛna fayida don laban de la. Ayiwa, bisimila, nin y'an balimakɛ dɔ ka ɲininkali ye. Ko ale furumuso quoi, ko subaga de Awɔ, a fɔ, n b'a faamu. Ayiwa, ko o don quoi. Donc a mago bɛ fayida la min bɛ se k'a to ça c'est o man d'ale ye quoi. Ale yɛrɛ bɛ fɛ ka furakɛ k'a bɔ a la pewu pewu. Wa k'i ka fɛn fɛnɛ di min bɛ se k'a ka denmisɛnninw fɛnɛ dɛmɛ k'u kana taa bamuso ka sira fɛnɛ fɛ. E tɛ ka ko suba, ne bɛna taa dugu min na, o de bari. O ta ka jugu. Han. Suya de ye maloya ko ye yan nɔ. An bɛ filimu minnu filɛ tan dɔ, n'u bɛ yɛlɛma yɛlɛma ko minnu kɛ dɛ, o ko ninnu de bɛ kɛ Côte d'Ivoire. Siga t'a la. Nge. Sɛki ti yan, sɛki ti yan, mais n'a nana i b'a ɲininka. A musokɔrɔba dɔ nana ne ma ye n'a ka suya lemuru ni fɛnw ye. Awa, mais ale tɛ ne dɔn, ne ye sitankɔrɔba mɔden de ye. Nge. Tu bisimila ye jo fu jotigi fu, Ala ye jo fa ka jotigi fa, dugukolo ye jo dun ka jotigi dun. Jo ma se ka fɛn kɛ la, jotigi ma se ka fɛn kɛ la, jo ma se ka fɛn kɛ dugu la, jotigi ma se ka fɛn kɛ dugu la, jo kana se ka fɛn kɛ na, jotigi kana se ka fɛn kɛ na. Ne ko Ala, ne ko a kira. Tu bisimila ye suba fu suya fu, Ala ye suba fa ka suya fa, dugukolo ye suba dun ka suya dun. Suba ma se ka fɛn kɛ la, suya ma se ka fɛn kɛ la, suya ma se ka fɛn kɛ dugu la, suya ma se ka fɛn dugu la, suba kana se ka fɛn kɛ na, suya kana se ka fɛn kɛ na. Ne ko Ala, ne ko a kira. Ah, Ala y'o dɔnni di ne mamuso ma, ne mamuso y'o di ne ma. E b'i labɛn n'i ka suya lemuru ye ka n'i sigi ne da. O de ka di hali kɛnɛ na, o da ka di. Côte d'Ivoire, komi kuma bɛ yen, n tɛ sɔn k'o dɔw fɔ yɛrɛ. N ko musokɔrɔba, e ta tiɲɛna. Ɛɛ, n ka cɛ, a musokɔrɔba fila de nana ne ma k'an to Côte d'Ivoire, a bɛɛ suba. A bilayi talayi, a bɛɛ suba. N y'a fɔ n ko he sɛki, sisan yɛrɛ tɛ suba dɔn. N ko musokɔrɔba ma, i sigi. Ne ye sɛki wele ka don so kɔnɔ. Ne ye nin fɛn n laban ka ko bɛna yɛlɛma ka kɛ jinɛtigiw ka ko ye, nka n bɛ taa tuguni na sisan, a bɛ taa k'a sɔrɔ maa ma fɔ a ye. Sinon n'i y'a kɛ cogo dɔ la, telefɔni ko tile in na, mɔgɔw bɛna ka n'a filmer, a bɛ lebu. Ne bɛ cogo min na Abidjan, ne b'o dɔn. Ni ne y'a fɔ sisan ko karisa ye suba ye, han, karamɔgɔkɛ, tɔgɔ tiɲɛ fila don. Muso in tɔgɔ bɛ tiɲɛ, minnu t'a faamu, o bɛ ne yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ, u b'a fɔ ko n y'a lebu, k'a sɔrɔ a nana min kɛ ne na, ne b'o dɔn, ale yɛrɛ b'o dɔn. O la cɛ ye ka min fɔ nin, aw bonya dɔw hakili ma. Walahi bilahi, han, ne ni Ala cɛ, mɔgɔ hakɛ min nana n'a ka muso, n muso ye suba ye, n cɛ ye suba ye, ne ma Abidjan, Ala b'a dɔn. Mais o bɛ bɔ a la, parce que o fɛn ninnu filɛ nin ye, satana fɛnw don. U b'a dilan k'a kɛ sogo la k'a di u denw ma, ka denw jagosa d'u ka dumuni fɛ. Suya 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 dogolen de bɛ Mali la yan. Ayiwa, suya dogolen de bɛ yan, n'o tɛ o yɔrɔ ninnu na, suya dogolen tɛ yen dɛ. Kɛnɛ kan, kɛnɛ kan, hali u tɛ maloya n'a ye. Mɔgɔ anw Mali la de, anw maloya ko ye suba ye. Olu ka yɔrɔ ninnu na, olu fɛ ko n'i kɛra suba ye, u bɛ nkalon minnu tigɛ filimuw na ka wariw bɔ ka wariw kɛ tan, u fɛ ko n'i donna k'i b'o de sɔrɔ. O de bɛ caman don suya in na. Sinon i y'a fɔ an ka suba ninnu ta ye dabalijugu kɛ ni n k'i sogo dun ninnu, o tɛ. Olu ka suya tila t'o ye koyi. Olu bɛ don de ko n'i donna i tɛna kɛ fantan ye. O la i bɛna koma yɛlɛma ninnu ni fɛn minnu kɛ, a b'a yɛrɛ nɛgɛ yanni buda ka bin koma yɛlɛma na. Buda bɛ san hakɛ min kɛ ka dɔnni ɲɛɲini, n'i b'o dɔn, ni maa min taara k'i bɛ kɛ buda ye tile kelen, i bɛ sa k'a sɔrɔ i ma ɲɛ foyi sɔrɔ o la. Mamadu, Naam. a fɔ a ɲɛna ko n'a bɛ Mali kɔnɔ, Awɔ. Maliyɛnw, Bamakɔkaw b'a fɔ ko Segu fali, an ko seli fali. Nka masa sɔrɔ ninnu ko ko Mɔritaba, i ko ninnu ko ko Jofaga. Ɔ, bɛɛ n'i ka yɔrɔ kuma don. Ne y'a bɛɛ yaala o. Ɔ, ne bɛ se a bɛɛ fɔ cogo di? An ko seli fali Segu, Bamakɔkaw ko Segu fali. An kɔni b'an ka fali minnu dɔn, wotoro bɛ siri olu la. Ɔ, masa sɔrɔ ninnu ko ko Mɔritaba, miyankaw ni sinɛfɔw ye ka taa Jalayaba fɛ. Ɔ, o kumana Ganadugukaw ka taa Côte d'Ivoire côté fɛ, olu ko ko Jofaga. A bɛɛ ye yiri kelen ye. K'a b'o yiri in ɲini, a b'a kuru 7 ɲini. N'a m'o sɔrɔ, a bɛ kuru 3 ɲini, a b'a kalan na ko tu bisimilahi, jo fu jotigi fu, Ala ye jo fa ka jotigi fa, dugukolo ye jo dun ka jotigi dun, jo ma se ka fɛn kɛ la, jotigi ma se ka fɛn kɛ la, jo ma se ka fɛn kɛ dugu la, jotigi ma se ka fɛn kɛ dugu la, jo kana se ka fɛn kɛ ne ni n denw na, jotigi kana se ka fɛn kɛ n na. Ne ko Ala, ne ko a kira. Tu bisimilahi, suba fu suya fu, Ala ye suba fa ka suya fa, dugukolo ye suba dun ka suya dun, suba ma se ka fɛn kɛ la, suya ma se ka fɛn kɛ la, suba ma se ka fɛn kɛ dugu la, suya ma se ka fɛn kɛ dugu la, suba kana se ka fɛn kɛ ne ni n denw na, suya kana se ka fɛn kɛ n na. Ne ko Ala, ne ko a kira. A b'a tobi k'a ko tile 7, a k'o kɛ. Nka kuma o dira a ma, walahi, o ye o ye. Ɔ, nka n'a bɛ Mali kɔnɔ, a k'a cɛsiri ani ayatollah ka ɲɔgɔn ye. Suya kuma bɛɛ tɛ fɔ réseau la. O ye tiɲɛ. Wala, siga t'a la, suya kuma bɛɛ tɛ Gwɛlɛ fɔ don. réseau la. Ala k'an bɛɛ sɔn. Amin, amin. Salim. Aha. Ni y'an balimakɛ dɔ ka ɲininkali ye pour que ka se ka fɛn n bɛ fayida bɛ yen min bɛ se k'i bali circulation accident ma. N dugawu fɛ, n bɛ dugawu k'a ye fɔlɔ, Ala ka hakilisigi d'a ye. Awɔ. N'o tɛ Bamakɔ accident fura caman bɛ kɔrɔbɔ o la dɛ. E tɛ taa dɔɔni dɔɔni, ne tɛ taa dɔɔni dɔɔni. Ala k'an kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ. Ala k'an kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ. Ko nka n bɛ se ka min fɔ a ye, a bɛ lemurukumuni ladɔn ɲini. Lemurukumuni ladɔn ani sigi golo. A b'a daji k'a k'a ko ji la k'a ko. I y'a faamu? A b'a ka bolimafɛn ko a la. A ka ca Ala fɛ. A ka ca Ala fɛ. Ka kisi accident jugu tɔɔrɔ. Nka n bɛna min fɔ a ye, Ala k'an kisi, an bɛɛ kisi a ma. Voilà, sinon Ala k'an kisi. Ah, bismillah.